أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله القائل ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أمبي الله سبحانه وتعالى تنوكا بركدا مسامي مبافو أني أكاكما كان سنوما ونكونو كان أنا ميريكا فو على جون سنوما منو ni ala y'u ka kalifa minɛ u la k'u to ala ka sira kan k'a fɔ k'u u sara ala ko k'u ma sa k'u balolen ale ala yɔrɔ o hukumu kɔnɔ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ nin ye an ye doimana safo komin kɔnɔna na o kalo tile 30 ma san 2025 o min bɛnna doimana ziyara a tako 15 nama ni ziyara in bɛ labɛn sango san jamiyatul ansardin international fadi fɛ ka kɛ ni an fana karamɔgɔ ni an ka mali haut conseil islamique ɲɛmaaba ale ka denbaya sanuma min dalen bɛ yan maa minnu n'u balola k'a to ala ye k'a sɔn ala ye k'a kɛ ala ye olu ziyarali ye wajibu de ye ɲinanta baaraw a kɛra ko ye min fanga bonyana kosɛbɛ sabula sango san dɔ bɛ fara jama kan nka ɲinanta kabako bɛ a kɔnɔ kosɛbɛ ziyara baraw nun donna sɔgɔmada fɛ ni an karamɔgɔbaw ka laseliw ye fo ka taa se salifana saliw kɔfɛ ala sɔnna ma alikuranɛkalaw ni ala kosumaw kɛra baara nana kuncɛ ni wulafɛ baaraw ye an ka mɔgɔba minnu ni karamɔgɔba minnu n'olu kun nana dakuruɲɛ 2 dilu olu ma foliw la ni ala sɔnna ma sigida wɛrɛ aw bɛna nin bɛɛ lajɛlen ye nga nin sigida in na an bɛna min yira aw la o de an fa n'an karamɔgɔ Seydi Sheikh Usman Madan Haidara yana ka kuma ta an ka minisiri min bɛ yen ni a ka ci bɛnnen bɛ diinɛ ko ni laada ko ma o ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen min tun bɛ kɛnɛ kan o ka dakuruɲɛ 2 kɔfɛ ani an balimakɛ min ni ala sɔnna ma ka tuubi ani an balimakɛ dɔ bɛ yen ala sɔnna ma a tuubira ka don silamɛya diinɛ kɔnɔ o baara ninnu kɔfɛ karamɔgɔ ka dakuruɲɛ 2 bɛ tugu a la ne ni aw inshallahu an ka jɛ ka an ɲɛmada o fɛ n'an bɔra yen sirifila tɔgɔ la an bɛna kuma di sirifi burama Haidara ka bɔ sɛgɛla assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu an bɛ foli lase naba bɛɛ lajɛlen ma o kɔfɛ an b'a ɲini ala fɛ aw ɲuman nana cogo min na hɛrɛ la ala ka bɛɛ ɲuman segin ten an bɛ dugu kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ karamɔgɔ yɛrɛ ye nin baara in daminɛ kuma mɛnna karamɔgɔ fɛ depuis a kelen bɛ ziyara ninnu kɛ fo kana se bi ma jama nana ka na caya a kɛra sababu ye ka mɔgɔw kɛ k'u fa kaburu dɔn anw ka yɔrɔ la ne ale kun tɛ u t'a dɔn ko maa bɛ taa kaburu jura karamɔgɔ de y'o sababuya o tuma an b'o dugawu k'a ye an bɛ dugawu kɛ an bɛ jɔyɔrɔ min na tamani sirifi ani sɛgɛla sirifi ani diɲɛ sirifi bɛɛ karamɔgɔ ma ɲinɛ balima si kɔ a ma ɲinɛ balima si ma ɲinɛ sirifi si kɔ an b'o dugawu k'a ye sini kɛnɛ ni laban ɲuman ala k'o di an n'a ma ala k'an n'a kɔnɔ jɛ ala k'an n'a laban ɲɛ n'ala kɛra hɔrɔma ye sallallahu alaihi wasallam ni an bɔra yen an bɛna kuma di minisiri ka ciden ma professeur Famaka Di Seku Jɔnsan foli bɛ se Sherif Madan Usman Haidara ma ka foli bila min ye sous-préfet n'o ye n yɛrɛ balimakɛ Sakuba Madi Danbele ka foli bila an ka maire ye n y'a n'a caman ye ɲɔgɔn ye kɛnɛ kan yan ka foli bila dugutigi ye dugutigilakaw ye ka foli bila an ka alimamuw ye ka foli bila an ka karamɔgɔw ye mɔgɔ o mɔgɔ bɔra da tɛna se ka bɛɛ tɔgɔ ma se bɛɛ tɔgɔ ma i komi laselikɛla y'a fɔ cogoya min na mɔgɔ mun tɔgɔ sera ka sɛbɛn mɔgɔ 80 ani mɔgɔ 60 ani kɔ donc an bɛ foli lase a bɛɛ ma minisiriso min dabɔlen don diinɛ ko bato ko ani laada ko ma ne y'o secrétaire général ye minisiri ka dan kan donc minisiri y'an bila ka se yan bi kɛnɛ kan ne kelen tɛ a ye ani jamaba de dépêché ka na yan ka na nin kɛnɛ kan ka na an ka foli lase
Cheikh Sherif Ousmane Madan Haidara ma ani a jɛɲɔgɔn bɛɛ ko a bɛ baara min na ko u b'a kalama a bɛ baara min na jamanajɔ la u b'a kalama donc ka na o témoignage kɛ ka ɲɛsin Cheikh Sherif Ousmane Madan Haidara ani a jɛɲɔgɔnw ma a ma mɛn ten tɔ hakilina jiginna uti kalo tile 16 lajɛ dɔ kɛra n'a bɛ fɔ o ma donc un colloque du groupement des leaders spirituels musulmans du Mali donc an ye lajɛ dɔ kɛra centre international de conférence de Bamako la a sen fɛ ministre kun voyagelen don hakili la o don tuguni ne de taara ministre nɔlabila la donc o la yen u ye gɛlɛya caman fɔ ko a gɛlɛya bɛɛ mɛnra gɛlɛyaw minnu bɛ taa se ziyara kow ma gɛlɛyaw minnu bɛ taa se mawuludu kow ma ko a bɛɛ mɛnna ni ala sɔnna kumakan cikan a bɛ lase ministre ma donc ni ala sɔnna a bɛ lase faamaw ma donc hakili la bi an bɛ yan o hukumu fana kɔnɔ donc k'a yira o nin cadre la donc an bɛ ka nin cadre la an bɛ k'a soutenir min ye ziyara ko ye ministre y'o de fɔ lajɛ o lajɛ fɛn o fɛn bɛ silamɛw fara ɲɔgɔn kan min bɛ na ni bɛn ani kelenya ani tagaɲɛ donc an bɛ y'o kɛnɛ bɛɛ kan ni an seko ye ko o ko fana ye an b'o kɛ o kɛnɛ kan donc bi ta o ye o dɔ ye ni ala sɔnna a ma a mawuludu fana wagati man jan bilen donc dɔgɔkun nata don an kɔrɔ ni ala sɔnna donc an bɛ ye o kɛnɛ kan komi jamana baara a ma nɔgɔ donc serifukɛ yɛrɛ b'a dɔn caman bɛ ka kɛ i komi don dɔ la n yɛrɛ y'a fɔ ale ye baara caman kɛ an bɛ caman kalama mɔgɔw ɲɛ bɛ caman na mais a bɛ ka baara caman fana kɛ mɔgɔw tɛ min kalama donc jamana mara fana o y'o ye jamana ɲɛmɔgɔw u bɛ baara caman na donc dɔw yelen don dɔw bɛ yen nɔ olu tɛ se k'a fɔ mais hakili la Sherif yɛrɛ fana bɛ caman kalama donc o bɔlen kɔfɛ yen ka tasibila kɛ ani ka dugawu don kɛ k'a ɲɛsin an ka mɔgɔba minnu dalen bɛ yan k'a fɔ ko ala ka hinɛw la donc ala k'u dayɔrɔ suma ala ka yen wusayaw ma ni yan ye o tɛmɛnen kɔ kuma kuntagala tɛna janya wagati ye dɔ kɛ donc k'a ɲini Cheikh Sherif Ousmane Madan Haidara ani a jɛɲɔgɔnw ani Mali silamɛw ni jamakuluba min bɛ yan k'a ɲini u ka dugawu kɛ jamana ye k'a ɲini u ka dugawu kɛ jamana marabagaw ye k'a ɲini u ka dugawu kɛ jamanadenw ye jamana ye ala k'a sumaya jamana ye ala ka na ni bɛn ye jamana kɔnɔ jamana ye ala ka na ni kelenya ye jamana kɔnɔ donc n bɛ kuma bila yan salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. An bɛ aw bɛɛ lajɛlen ladɔnniya an ka sirifikɛba Sherif Ousmane Madan Haidara ne de bɔra Abidjan sisan n t'a sɔrɔ dugu dɔ bɛ o yɔrɔ la u y'o kɛrɛnkɛrɛn k'a tɔgɔ da sirifikɛ de la ka quartier mumɛ bɛɛ tɔgɔ da Sherif Ousmane Madan Haidara de la a yɔrɔ président bi yan ni ala ka diya ye n'o ye Fode Tunkara bi yan ni ala ka diya a bɛ se k'a seereya o ka bɔ yen Abidjan quartier wɛrɛ bɛ yen an b'o kɔnɔ o bɛ wele de ko Sirifila ni ala ka diya ye ne de sen donna a bɛɛ la sirifikɛ n'o kɛra ye o kɛra i mɔkɛ ye alakiraba a bɛ taa dugu min na a tɔgɔ de tun ye Yasiriba mɔkɛw ka tɔgɔ dɔlen a la nka kira nana Yasiriba bɔra a la a welela ko Madina to Rasul ko Madina ko kira ka dugu alhamdulillah bɛɛ lajɛlen b'a kanu ni ala seri ma ye ka da village natal la i fa dugu la mais sirifikɛ yan de sugandi ka yan kɛrɛnkɛrɛn yanzuru wara hijab ale bɛ filɛli kɛ hijabu kɔfɛ ni ala ka diɲɛ ye o kɛra bonyaba ni karamaba ye yankaw ma alhamdulillah a ma tɛmɛ nin sugandi dayɔrɔ la
ama segala sugandi dayɔrɔ la a ye yan sugandi dayɔrɔ de la a yɛrɛ ye fɔlɔ nka ala ka latigɛ ye minnu bila an ye olu filɛ ɲɛfɛ kaburu jɔlaw yan'u ka da u kaburu kɔnɔ o la bi fɛn min ye yan ye an filɛ yɔrɔ min na yan ni ala ka diɲɛ ye tɔgɔ kura min bɛ da la bi o de bɛna fɔ aw ye sisan ni ala ka diɲɛ ye bɛɛ lajɛlen k'i tulo ɲɛgɛnɛ jɔ o fɛ o ye tɔgɔ ye o ye barika tɔgɔ ye o ye sɔrɔ tɔgɔ ye o ye jigifa tɔgɔ ye o ye alako tɔgɔ ye o ye cibako tɔgɔ ye o ye maako tɔgɔ ye o tɔgɔ de filɛ nin ye mazar sherifula mazar sherifula n'o ye mazaru ye mazaru kɔrɔ ko bɔɲɛ yɔrɔ bɔ ziyara kɛ yɔrɔ bɔɲɛ yɔrɔ kana sirifukɛ ɲɛnama ziyara yan ala ka si ni kɛnɛya d'a ma san 200 kɔfɛ ka tila ka n'a ziyara ni ala ka diɲɛ ye barisaku kɔnɔ san 200 kɔfɛ ala k'o nɔgɔya ni ala ka diɲɛ ye o kuma na yan bɛ wele ko ziyara a yɛrɛ ɲɛ b'a la barika min bɛ ziyara la a yɛrɛ ye jama ye sirifukɛ ko fila bɛ yen n bɛ kuma da o la ko fila bɛ ala t'a kɛ maa ye ten ka ala kanu sɔrɔ ka maaninfinw kanu sɔrɔ foyi t'o kɛ o bɛ kɛ ni ko fila min ye ala y'a d'e ma o fɔlɔ ye jumɛn ye ka nɛgɛ ala bolofɛn na sirifukɛ e ma nɛgɛ maa bolofɛn na e nɛgɛra ala bolofɛn na ka ala don a tigi ye o kama i ye ala ka kanu sɔrɔ ala y'i kanu sabu a ye dusukun lajɛ a ye ala de ye sirifukɛ pour que mɔgɔw k'i kanu ka kaari mɔgɔw bolofɛn kɔ sirifukɛ e kaarila mɔgɔw bolofɛn bɛɛ kɔ i ka kaari o de ye mɔgɔw kɛ k'i kanu n'o tɛ n'i kun y'i kun fɔ waritigi ye i filɛ nin yɔrɔ ni daraja min na o kun t'i sɔrɔ n'i kun y'a fɔ faama ye o kun t'i sɔrɔ i ye ala minɛ i tora ala bolo a banna donc o la ka na wa kitamuha misk a dumanma yɔrɔ ye jumɛn ye jotigi dɔ n'a mɛn ko ale bɛna tuubi ni ala ka diɲɛ ye ayiwa fajala madi tarawele i bisimila kɛnɛ kɔnɔ ni ala ka diɲɛ ye ale ye jotigi ye a bɛna tuubi ashhadu la ilaha asana ashhadu asya an la ilaha la ilaha illa allah ya allah wa ashhadu asana anna muhammadan sayyidina muhammadan abduhu adu wa rasuluhu mbi sharia nigeria k'a fɔ masi tɛ yen alfamasi ke ala kɔ alko mbi sharia nigeria k'a fɔ an kuntigi muhammad alo muhammadu ala ka jɔn don ala ka jɔn a ka ciladen don akisabe n t'i fila fara ala kan de fila fara ala kan n t'i fila fara ala kan de fila fara ala kan n t'i suɲɛli kɛ de sunyali ke n t'i jɛnɛya kɛ de jɛnɛya ke n t'i n den faga den faga n t'i namara kɛ n sen kɔrɔ n t'a kɛ n bolo kɔrɔ de namara ke siɲɛ kɔrɔ n t'a kɛ n bolo kɔrɔ ni kira muhamadu ye n bila baara ɲuman min na n b'a kɛ ni kila muhammadu ye n bila baara ɲuman min na n b'a kɛ ala k'a minɛ ala ka yafa ma k'a bɛɛ laban ala k'a jɛya ala ka hɛrɛ k'an ye n'an bɔra yen yan'an ka kuma di karamɔgɔ ma an bɛna ziyara a laada sigi ni o ye ka jɛ ka fatiya ta ka sɔli kɛ ka kuluwalaw siɲɛ 11 kɛ ka laban ka fatiya kɛ ka sɔli kɛ k'a datugu ka sɔrɔ ka kuma di an karamɔgɔ ma a ka sɔrɔ ka dugawu foli kɛ mɔgɔw ye ka dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen ye an bɛ kɛnɛ kuncɛ n'o ye a ye ŋaniyaw siri bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yawmiddin إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم
وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا ربي على كامنا على كجاي كرمه كما بيبلو نما سيرا شو دبيه abada sabu fajiri yele ba kofe
ngane sirana dusukun fiyani dusukun dibi sabu fajiri yelento kofe ala ka ngishi ngani ajuga ma aga to boka sallallahu rasul karim a'udhu billahi as-sami'il alim min sharri shaitanir la'inir rajim bismillahir rahmanir rahim wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina muhammadin وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثير إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات أسلامه نقول دينا نيني سنعينا قبل le 31 mois 2025 زيارة كنكا an bɛ an ɲɛsin aw ma ni foli ye an bɛ an ɲɛsin aw ma ni barikada ye an bɛ an ɲɛsin aw ma ni dugawu ye nin kɛnɛ in kan an b'an ka faamaso dabagaw fo an ka président de la république a n'a ka baarakɛɲɔgɔnw an b'u fo ka dugawu kɛ u ye faso in sabatigi cogo ɲuman na ani malidenw lafiyali ani malidenw sago sɔrɔli ani lafiya donni mali fan bɛɛ fɛ k'a fɔ ala k'o nɔgɔy'u ye dekun minnu bɛ jamana in kɔnɔ yarabi ala k'u fanga se dekun in ka se ka bɔ jamana kɔnɔ jamana k'a yɛrɛ sɔrɔ jamanadenw ka lafiya o kɔfɛ an b'an ka minisiriso fo n'o ye silamɛw ka minisiriso walima diinɛw ka minisiriko ani danbe minisiriso ani laadalako an b'a fɔ k'u ni ce o kɔfɛ an karamɔgɔ minnu y'u ka baara bila ka bɔ diɲɛ yɔrɔ janw na ka bɔ fo Bamakɔ ka se yan ani quartier janw na ka se yan ni ala kama tɛ foyi tɛ se k'a kɛ u k'a dɔn an nisɔndiyara an b'a f'u ye k'u bisimila u bɔra so u nana so an ka baarakɛɲɔgɔn caman bɛ yen karamɔgɔ si ma to kɔ a bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan Sufi Adama alhamdulilayi nin kɛnɛ in kan an bɛ dugawu k'a yɛrɛ ye ala ka dayɔrɔ ɲuman d'a ma an n'a ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ fo ka taa se a ka don laban ma k'a ta o la fɔ bi a ka denbaya a dɔgɔninw a n'a denw u ma sira in bila an bɛ ziyara kɛ yɔrɔ o yɔrɔ u bɛ yen u sara bɛ ala de bolo ala k'a n'u dɛmɛ kuma surunya bɛɛ la ɲɛfɔli bɛ kɛ maa de ye min b'a ɲɛɲini mais min mago t'a ɲɛ na a ɲɛfɔli bɛ se ka maa wɛrɛ nafa ale tɛ n bɛ fɛ an ka karamɔgɔw ka min faamu n bɛ fɛ an ka laselikɛlaw ka min faamu ko ɲɛ tɛ ko in dilanlen bannen de don san kɛmɛ caman san kɛmɛ caman o la ni min fɔ don sera ni min sera ka fɔ don min na jamana min na o jamana yɛrɛ ka faiblesse kama walima jamana yɛrɛ cogoya kama o bi fɔ ye o don o bi wale ye fana o don an ka silamɛya diinɛ in a kɛra ten n'i ye diinɛ tɔgɔ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan suna bɛ yen u k'o bɛ yen wahabiya bɛ yen tasawufu bɛ yen o bɛ tijaniyaw b'o kɔnɔ kadiriyaw b'o kɔnɔ fɛn bɛɛ b'o kɔnɔ tɔgɔ tɛ juguman ye tɔgɔ tɛ farali kɛ dusukun de bɛ farali kɛ n'o tɛ i ka so kɔnɔ i muso bɛɛ tɔgɔ tɛ kelen ye du ma ci i den bɛɛ tɔgɔ tɛ kelen ye du ma ci o tuma na tɔgɔ cayali ani farali u tɛ kuma siya kelen ye
n bɛ fɛ ka min fɔ an karamɔgɔ dɔw kumana u ye ziyara ko kuma fɔ k'a fɔ ziyara ka ɲi baasi tɛ ziyara la oui baasi tɛ ziyara la silamɛya taabolo de la mais n mako taabolo la baasi bɛ k'a la n bɛ fɛ ka min fɔ n bɛ fɛ a ka lamɛn kosɛbɛ mɔgɔw sɛgɛnnen de don diinɛ ko in na u ma se k'a faamu bon diinɛ in fara yɔrɔ gɛlɛya foyi t'a la an filɛ ka na kaburuya zura kɛ sisan kaburuya zura de kɔrɔ ye ka na bɔ i ka su ye mais anw bɛ diinɛ na jɔnni nɔfɛ jɔn el mustafa anw bɛ diinɛ na alakira muhamadu de nɔfɛ sallallahu ta'ala alaihi wasallam alakira nana ni diinɛ min ye kira yɛrɛ mustafa a ka fatuli bana y'a minɛ kaburu dɔw de la yazurali kɛyɔrɔ la a nana so a ko a muso ma ko a kunkolo b'a dimi a bɔlen kaburu dɔw la yazurali la o bana in de taara n'a ye ala yɔrɔ la o kira kelen sallallahu alaihi wasallam sunamɔgɔ maa wɛrɛ bɛɛ bɛnna hadisa kan ko ala kira ko ne kun ko a kana yazurali kɛ nka bi n ye ordre di aw ma a ye yazurali kɛ a b'aw hakili jigin lahara la nin kɔfɛ samani bɛ min mais e kamana bi gan o e b'a fɔ nin ye hadisa in kɔfɛ ani ala kira yɛrɛ yera a bɛ nin kɛ mais munna dɔw ko k'a man ɲi bi n bɛ fɛ k'o yɔrɔ de f'u ye i ka se ka diinɛ taasira faamu ani kalanko tɛ ɲɔgɔn ka sira kan i ka bɔ i yɛrɛ kalama i ka bɔ i ka diinɛ histoire kalama ni kɛlɛ ninnu nana kuma jumɛn kuma min na ni fatimiyaw nana komi alakira fatulen sallallahu alaihi wasallam kabini a yɛrɛ ma ta fɔlɔ k'a da dingɛ kɔnɔ a bi Seydina Aliyu bolo so kɔnɔ mankan wulila dugu kɔnɔ ka kira su to bolo la a ma don fɔlɔ dɔw ko anw de bɛ kɛ ɲɛmɔgɔ ye dɔw de ko aw ti k'a ye anw de bɛ kɛ ɲɛmɔgɔ ye dɔw ko aw ti k'a ye anw de bɛ kɛ ɲɛmɔgɔ ye silamɛya ye fagali daminɛ yan de yɛrɛ faga ni minnu tora la ni miliyɔnw de don américains ka su kelen t'a la japonais ma maa kelen faga a bɛɛ ye minnu ko la ilaha illallah muhammadu rasulullah a bɛɛ ye olu ka yɛrɛ faga suw to ne ye a ye segin histoire ma mun kɛra tuma min na n'o kɛra a kɛra ni min fanga sera n'o ka armée force bonyana n'o sera tɔ ninnu na olu bi bɛɛ mara olu bi bɛɛ mara n'u ka politiki ye u bɛ se ka to fanga na cogo min na u ka fanga bi sinsin cogo min na ko in ti b'u bolo cogo min na kabini nin yɔrɔ in de la hadisa nkalon tigɛli de daminɛna o de la an karamɔgɔ dɔ b'a fɔ ko muhamadu ye fila de ye dɛ ko muhamadu ye fila de ye alakira fila de don dɛ kuranɛ alakira ani bi hadisa kura alakira n'i taara kuranɛ alakira fɛ yen o ye bɛɛ mara kafiri ni silamɛ yahudiya bɛɛ tout le monde anw ka kuranɛ alakira ko hali ni bolitigi ni boli nana kɛrɛ la i ka so alimami ba bolitigi nana ko k'u bɛ nɔfɛ nana n kalifa i ma kuranɛ ko k'a kalifa minɛ to d'a ma ji d'a ma siyɔrɔ d'a ma wa kana jagoya ko a ka kɛ silamɛ ye mais ko diinɛ ɲɛfɔ a ye ko n'a ma sɔn dun ko a ɲininka i ka mun k'a ye n'a ko i ka taa n'a ye yɔrɔ min na ko i ka kafiri se yen ko ale ala ko ten o de ye kuranɛ muhamadu ye nka hadisa kura muhamadu o ko ale cira de
ko a ka bɛɛ faga ko fo a k'a fɔ la ilaha illallah muhamadu rasulullah kuranɛ ko kafiri mara o ye kuranɛ muhamadu ye mais hadisa kura muhamadu ko bɛɛ faga n bɛ fɛ ka mun fɔ a ye kaburuya zura ko ni mawuludu ko la kaburuya zura sabatilen don kira tun b'a kɛ o dama tɛ a ko an k'a kɛ diɲɛ bɛɛ bɛnna nin kan dɔnnibaa ma ɲɔgɔn sɔsɔ nin na dɛ kɛlɛ bɛ yen bilen wa mais kɛlɛ ye mun ye tuma min na ni groupe dɔ ye silamɛya mara ni a ka se ye kɛlɛ c'est à dire u ye n ko u tun bɛ silamɛw ɲɛnɛma minɛ de k'u siri juru la tan maa 100,000 u b'a bɛɛ ni tigɛ yɔrɔ kelen kafiriw tɛ dɛ ko u ti fanga ka sira kan a ye histoire lajɛ silamɛw de bɛ ɲɔgɔn faga tan fanga nana se Fatimiya ma ça fait dɔ bɛ dɔ faga ka bɔ yen dɔ bɛ dɔ faga ka bɔ yen dɔw ye dɔw faga ka kɛ silamɛ ɲɛmɔgɔ ye ka kɛ diinɛ ɲɛmɔgɔ ye u ye minnu faga ka siw la mɔnɛ fɛ hali u ka kaburu u taara bɛɛ dayɛlɛ k'u suw bɔ k'u jeni hali u su u y'a bɔ k'a jeni mais u bɛɛ bɛ seli u bɛɛ ko la ilaha illallah misiri b'a bɛɛ bolo ala y'a kɛ i suye n'i ka politiki de dɔw nana k'a yira ko tiɲɛ na olu bɛ kɛlɛ kɛ ala kira bɔnnaw de kama ko parce que kira bɔnnaw de ka kan ni silamɛya ɲɛmɔgɔya ye olu nana dɔ ninnu kɛlɛ ni min tora a la a ka ca maa 400,000 ye u b'i faga de k'i ka du bɛɛ faga hali den min bɛ kɔ la u b'a bɛɛ kantigɛ ala nana groupe dɔ se a bɛ fɔ olu ma ko Fatimiya comme u tun ye fɛn bɛɛ interdit o Fatimiya mɔgɔw nana ka ala kira somɔgɔw k'u ka bonya jɔ u ye olu nana ko ala kira nɔkɔrɔ minnu bɛ yen ko olu ka kan ka bonya olu nana fanga dɔw la maintenant u bɛ jamakulu ba dalajɛ u bɛna ala kira kaburu yazura u bɛna kira kaburu yazura kira kaburu sisan i y'a dɔn i t'a ye fɔlɔfɔlɔ kira kaburu tun bɛ kɛnɛ kan de yɔlɔkɔ i bɛ yɔlɔkɔnin minnu kɛlen ye ka fɛnw kori k'u karo ɲɔgɔn na tan yɔlɔkɔ de kun kelen bɛ kaburu la tan kɛnɛ kan yɔlɔkɔ tɔgɔ ye di sɛni de kun donnen bɛ kaburu ninnu na k'u kɛ tan ayiwa ko dɔw ko jɔlɔkɔ ayiwa o de kun donnen b'a la mais a datugura sisan o bɛɛ n'a a kun de bɛ yen parce que a donna an b'a Aisata de ka so kɔnɔ o so in ma mɛn o bɔra yen de ka jɔcogo wɛrɛ k'a la maa si t'a sɔrɔ cogo si la min na a faamuna tuma min na o kɛra olu ka kira somɔgɔw minnu bɛ yen n'a bɛ fɔ kira mɔden karisa ye nin ye o tuma na mɔgɔw nana ɲɛsin olu bonyali ma u bɛ taa u kaburu la i n'a fɔ Hasani ni Hussein walima Seyidina Ali yɛrɛ u bɛ taa barika ɲini u fɛ ka dugawu k'u ye u tɔɲɔna u fagara binkɛr'u ka kira ka denbaya fagara o tuma na anw ni mɔnɛ don taa b'u ye kabini o jama bɔra sa n'o daminɛna ziyara ye haramu ye mawuludu ye haramu ye a bɛɛ ju filɛ nin a bɛɛ ju de ye nin ye n'o tɛ ala kira ka kuma kelen tɛ yen min bɛ se k'a fɔ ko ziyara ye haramu ye ala kira sɔlɔ sɛlɛm a ka kuma kelen tɛ yen min bɛ se k'a fɔ mawuludu ye bidaa ye a tɛ yen kira yɛrɛ y'a kɛ kira ye mawuludu kɛ kira tun bɛ ntɛnɛn sun u y'a ɲininka ko i bɛ ntɛnɛn sun mun na a ko ni Muhamadu bangena ntɛnɛn anniversaire jumɛn tɛmɛnen b'o anniversaire jumɛn tɛmɛnen b'o mais dalilu ɲini tɛ ninnu y'an gɛlɛn u sera an na bi an yɛrɛ ser'u la o tuma na an ka na ni ala kira ka kumaw ye ka nkalon da kira la a ko ta o de ye hadisa kura ninnu ye o de c'est à dire mɔgɔw bolo ko an ko hadisa man ɲi hadisa ka ɲi hadisa dɔw de man ɲi ni maa o maa ko hadisa bɛɛ man ɲi ko hadisa bɛɛ nkalon e ye kuranɛ dɔn cogo di
e ni ala kumana ngo tɛmɛna hadisa de fɛ ka sima ko nin ye kuranɛ ye hadisa de y'a se ma o n'o tɛ i ma kira yɛrɛ ye o kumana n bɛ fɛ ka min fɔ a ka kow bɔyɔrɔ dɔn o la kɛlɛ tɛ anw bolo nin na mais problème ye mun ye an karamɔgɔ e ko a ti bɛn merci y'a dɔn ne ko a ti bɛn e kɔni tɛna kɛ mais ne min ko a bi bɛn a to ne k'a kɛ i ka dɔgɔyalima kana se ma a ma ban mais ni min tɛmɛn'o ka dun u mago bɛ fɛn wɛrɛ la kɛlɛ kun ti dɔwɛrɛ ye o c'est-à-dire u bɛ fɛ ka min tɛmɛ bi a bɛ gɛlɛya dɛ ça fait alakira sɔlɔ salamu tɛmɛnen ni kira janfara somɔgɔw janfara silamɛya janfara a kɛra fanga ye kira y'a fɔ ko san 30 kɔfɛ ko fangafin de bɛ na a kɛra fangafin ye bon olu bɛ fɛ toujours u ye mɔgɔw fagali min kɛ ka yɔrɔ mara k'u sago kɛ diinɛ tɔgɔ ye ka sɔrɔ silamɛw tɛ u bɛ fɛ o de ka waleya hali bi a bɛ gɛlɛya o de la wolodenninw bɛ ka k'u bangebaaw neni wolodenninw bɛ ka k'u bangebaaw neni o de la ne y'a fɔ ye a kana n'a bɛ jaabili kɛ a ye n'a bɛ min jaabi a y'a jaabi ni bonya ye an faw y'an lamɔ bonya kɔnɔ an karamɔgɔw y'an lamɔ bonya kɔnɔ silamɛya yɛrɛ y'an lamɔ bonya kɔnɔ an ti maa dɔgɔya mais n'i ye fɛn dɔ fɔ n'i b'a tigi jaabi i b'a jaabi bonya kɔnɔ i fa n'i ba y'i lamɔ cogo min e ni maa si tɛ se ka kɛ kelen ye maa min ko mago tɛ n karamɔgɔ la a y'a janto nin yɔrɔ in na kumana a kana n'i ko sisan ko i bɛ kuma wahabiya dɔ ka kuma kan kana wahabiya bɛɛ neni kana wahabiya bɛɛ dɔgɔya wahabiya dɔw bɛ yen an n'u balola ɲɔgɔn kan san 40 ni kɔ an m'u ka maa dɔgɔya kan mɛ karamɔgɔbaw don karamɔgɔba ye jɛni ye min bɛ surakakan fɔ u taara surakakan kalan u ni diplôme nana mais u y'u ta kɛ mɔgɔ lakala ye ani mɔgɔ bilasira u tɛ maa neni wahabiya caman b'an fɛ yan bonya ma b'u la u bɛ mɔgɔw bonya u ka sira ye u ka sira ye mais u bɛ mɔgɔw bonya o la toujours n'an bɛ kuma min kumana o ka kuma jaabi kuma bɛɛ n'a jaabi don n'a jaabi bi bɔ bonya kɔnɔ ka na bɛɛ ta wahabiya sabalilenw bɛ yen wahabiya maa bonyannaw bɛ yen wahabiya dɔw bɛ yen u ka diinɛ b'u bolo alors an kana sɔn du fitinin ni den dɔ o ka kɛ joli bɔn sababu ye an kana sɔn an ka jamana bi dekun min kɔnɔ bi bɛɛ b'a dɔn mais n'i y'a ye den minnu ma wolo fɔlɔ o b'u faw neni e kelen ma wolo e bɛ ka min fa nin denw b'a bolo dɛ mais olu mago t'o la o parce que a kelen tɛ yen muru sɔngɔ bɛ sɔrɔ min na hali a muso ka natigɛ muru a nɛnikɛla ninnu a kumaba fɔla maa si t'u la diɲɛ kɔnɔ min ka nasɔngɔ b'a bolo kuma in yɛrɛ fɔkun ye tarinkona ja dɔ ye o na nasɔngɔ di yan k'u nankɔrɔta ko n ka fari n den i ma fari dɛ somɔgɔ de t'i bolo ni somɔgɔw b'i bolo a tɛ kɛ tan i ɲɛ bɛ minnu da denen na n'u bɛ kuma ni hikima ye n'i y'i da cɛ kelen ma i ba t'i ye bilen bilahi bilahi mais somɔgɔw b'u la u somɔgɔw y'u bila yɔrɔ min u tor'u somɔgɔw kɔ maa o maa bi pɛrɛn-pɛrɛn ka mɔgɔw neni diinɛ tɔgɔ la kana ɲininkali kɛ somɔgɔ tɛ yen o la n bɛ fɛ an k'a faamu an kana bɛɛ fara ɲɔgɔn kan an kana ta ninnu fɛ k'an bɛ bɛɛ neni non mais kɛlɛ in wuli yɔrɔ de ye nin ye fatimiyaw de nana ala y'olu se olu fana ye alakira somɔgɔw bonya u b'olu wele de ko siyahaw k'olu de ye siyahaw ye o tuma na ɲinɛ
hiji la o ye hiji mɔgɔ jate mɔgɔ min hijira ɲinɛ o miliyɔn 1 ani mɔgɔ 600,000 miliyɔn 1 600,000 a ma 2 miliyɔn bɔ mais ziyara kɛlɛli daminɛna yɔrɔ min na miliyɔn 20 ani 6 26 millions miliyɔn 26 o de taari ɲɛ da Seydina Huseini kan a n'a fa Ali Kɛrbala Kɛrbala o ye Seydina Huseini ye Seydina Huseini de donnen bɛ yen ayiwa Najaful Ashrafi o ye Seydina Ali ye ma miliyɔn 20 ani 6 mais hiji bɛɛ a ma miliyɔn 2 bɔ alors ne fɛ ka mun fɔ kɛlɛ tɛ yen bi dɛ mais kunun ko kɛlɛ de daminɛna yen ko mun na u bɛ taa kira somɔgɔw kaburu yazura k'u bɛ t'u bato de kaburu bɛ batow fɛ yan e bɛ se ka ne ŋaniya dɔn ne sigilen fa kaburu kunna ne sigilen karamɔgɔ kaburu kunna ne sigilen ba kaburu kunna min bɛ ne kɔnɔ e bɛ se k'o dɔn mais e dun bɛ k'a fɔ ko ne bɛ kaburu bato la o tuma na e yɛrɛ bilala Ala nɔ na i bilala Ala nɔ na o ni kafiriya man jan o ni kafiriya man jan dɛ mana n bɛ fɛ ka min fɔ a ka sabali an ka wajulikɛlaw an ka kalankɛlaw a ye sabali a kana taa ninnu fɛ a kana taa u fɛ kɛlɛ in wulila yan de mawludu ko kɛlɛ wulila yan ziyara ko kɛlɛ wulila yan bon comme ni mɔgɔ t'i ko ɲɛdɔn i kamana bi guwan ko in bɛɛ ye nin de ye bidaya de bɛ se ka ban misiri jumɛn bɛ Bamakɔ yan misiri jumɛn bɛ Mali la yan n'a bɛɛ tɛ bidaya misiriw ye o ye misiri jumɛn ye a bɛɛ bidaya misiri i selila fɛn o fɛn kɔnɔ bidaya misiri don ni tapi fɛnsɛn tɛ min kɔnɔ dɛbɛ dan b'o kɔnɔ dɛbɛ delila ka da kira ka misiri kɔnɔ tapi delila ka fɛnsɛn ala kira ka misiri kɔnɔ wa maa o maa bɛ taa seli misiriw kɔnɔ a bɛɛ bidaya mɔgɔ ni dalilu jumɛn ye a fɛn o fɛn n'u bɛ don misiri kɔnɔ u b'u ka sabara bɔ u bɛ sabara bɔ de ka don misiri kɔnɔ a ye ɲininkali kɛ kira tile la sabara kun bɛ bɔ ka don misiri kɔnɔ wa kira delila ka sabara bɔ a sen na ka seli wa mais aw dun b'a ta bɔ o tuma na a ye kira janfa o ye bidaya dɔ ye ala kira sɔrɔ sira a ka ɲɛnamaya bɛɛ kɔnɔ a bɛ seli n'a ka samara de wa a bɛ seli bɛlɛ de kan bɛlɛ kan a ma seli tapi kan u ko don dɔ la a tɛ dekunna k'u ye fɛngɛni dɔ bila a ɲɛfɛ dɛbɛ faranin dɔ k'a y'a te turu o kan pour que k'a ka seli kɛ sinon Madinɛ misiri n'u y'u te turu misiri kɔnɔ kira ni sahabaw ni san nana u bɛɛ te ni bɔgɔji de bɛ wuli a bɛ woyo u kan ka jigin u ka misiri mais a ko misiri ninnu bɛna pari ko a selila bɛna caya komi ala ɲɛ sira ɲɛ na kelen t'a kɔnɔ alors mais ka islami ɲɔgɔn kɛlɛ k'u bɛ yazurali kɛ kira tun b'a kɛ k'islami ɲɔgɔn kɛlɛ k'u bɛ mawludu kɛ kira tun b'a kɛ mais an bɛ ka taa cogo min na bɛɛ ɲɛ bɛ jogo la o ti kɛlɛ dɛ fo mɔgɔ dɔ taabolo i b'a dɔn ala ko tɛ kira ko tɛ Haidara ko tɛ dɛ Haidara nana sɔrɔ yen san 100 caman de don balo yɔrɔ ɲini ko de don Haidara ko tɛ mais n bɛ fɛ ka min fɔ an ka fara ɲɔgɔn kan an k'an janto an ka dugawu k'an ka jamana ye jamana in degunna bi tɔɔrɔ b'a kɔnɔ mɔgɔw wulila ka b'u sigiyɔrɔw la dutigiw fagara dundulɔmaw fagara an ka dugawu kɛ jamana ye nin kɛnɛ kan an bɛ wele min fɔ an ka faamaw ye a y'a cɛsiri ala k'aw dɛmɛ
nga ay hakilila wɛrɛw fara a ta kan a ye mɔgɔ wɛrɛw lamɛn a ye mɔgɔ wɛrɛw lamɛn mɔgɔ kelen tɛ se fo ani mɔgɔw ka kuma ka ɲɔgɔn faamu a ye siraw lajɛ ani mɔgɔw ka kuma maa kelen tɛ se tiɲɛ tɛ nkalon don maa kelen tɛ se ani mɔgɔw ka kuma ani mɔgɔw ka ɲɔgɔn bilasira a y'a jija fana n'a ye min bila poste min na a y'a ko sɛgɛsɛgɛ aw de ko a bɛna ni kokajɛ ye bɛɛ nisɔndiyara ko Mali dunna ko a bɛna surukuw bɔ yen siga kɛmɛ suruku kɔrɔ caman na bi a ye yɔrɔ kɔlɔsi a ye yɔrɔ kɔlɔsi hɔrɔn n'i ko n ko mɔgɔ y'i dala kuma de ye mɔgɔ y'i dala kuma de ye ni dala kuma tiɲɛna dɔrɔn maaya banna ni hɔrɔnkɛ ko n ko i bɛ sa yen de an bɛ wele min da fanga ye an bɛ dugawu k'u ye u ka hɛrɛ y'an ka hɛrɛ de n'olu sabatira jamana in sera ka bɔ bolo la jamanadenw de ka hɛrɛ don mais dekun min bɛ yen u b'a la mais dekun bɛ yen dekun bɛ yen dɛ foro caman ma se ka siɲɛ dekun bɛ yen mɔgɔw bɔr'u sigiyɔrɔw la dekun bɛ yen o la a ye mɔgɔw lamɛn a ye to ka mɔgɔw dɔw ka kumaw ta bala kira n'a ka kiraya mɛlɛkɛw bɛ jigin an kan mais Ala ko a ma de shawirhum fil amr mɛlɛkɛ bɛ jigin an kan Ala bɛ kuma fɛ mais Ala ko n'i bɛ fɛ ka ko o ko kɛ i cira mɔgɔ minnu ma kafiri tuubilen ninnu gɛrɛ i la a ka jɛ ka hakili kɛ ka ko taransi nka n'i sera ne ka diinɛ lase yɔrɔ ma fatawakkal ala Allah alors u ka hɛrɛ y'an ka hɛrɛ ye bi maa si ka hɛrɛ tɛ bi Mali ka bi ayi den ɲuman si t'a kanu bi nin jamana in ka bi Ala kana bi mais Ala y'a mara di minnu ma bi tiɲɛ kan ka f'u ye wulibali kan ka f'u ye u ka ko ninnu lajɛ ji ɲɛma jɔlen na Ala k'a n'u dɛmɛ an faso Ala k'a kisi an faso Ala k'a bɔ bolo la an kun ye fɛn dɔ caman labɛn mais an bɛ yafa ɲini waati janyana kuma na cayara dɔɔni ayiwa ni Ala ye sigi wɛrɛw latigɛ an ye walawalali dɔw b'an bolo silamɛya in kan an bɛna o kɛ o yɔrɔ la parce que diinɛ in fo a ka faamu de quoi diinɛ in silamɛya in a sabotera dɔgɔngo fila tɛ silamɛya la kelen dama don n ye nin bɔyɔrɔ f'u ye fanga ɲini de y'a kɛ an bɛ fanga ɲini ka mɔgɔw mara a ye histoire lajɛ bani histoire b'a fɔ hali n'a donna tubabukan na gogoli kɔnɔ tubabukan na tara tɛ fɔ gogoli de a bɛ fɔ cogo di gugoli ayiwa google ayiwa a ɲɛna n'a donna u ka gugoli in kɔnɔ k'a sɛbɛn dɔrɔn ko Fatimiyaw ka mara kɛra cogo di a bɛ n ka kuma in bɛɛ jɛlen sɔrɔ a y'a lajɛ kira fatulen ko mun kɛra a y'a sɛbɛn dɔrɔn tiɲɛ ma tunu dɛ Ala tɛ sɔn tiɲɛ ka tunu tiɲɛ ye min ye dɛ da Ala la i tilen kɛ laadiri ye sabali mɔgɔw dɛmɛ dɛsɛbaatɔw dɛmɛ hasidiya dabila i tilen silamɛya banna dɔwɛrɛ tɛ yen dɔwɛrɛ tɛ yen ansaru ka réunion kɔfɛ a n'an ka président kɛlen kɔ ka ɲɔgɔn ye u y'a ɲini an fɛ ko n'an bɛ jɛn n'a ye k'u bɛ tɔgɔ dɔ da yan na kabini salon u b'a k'o la ɲinɛ an ye yamaru d'u ma ni Ala ka diɲɛ ye u nana tɔgɔ min fɔ an ye ko ka yan tɔgɔ da Mazaru Sirifula ko Sirifula ziyarakɛyɔrɔ mazar de kɔrɔ ye ziyarakɛyɔrɔ
n'a bɔra min kɔnɔ o bɛ wari sara dɛ ni e yɔrɔ in na ko a taara ka yɔrɔ tɔgɔ ye di n'a ma se ka mazaru fɔ dɔrɔn a ka woro sara yarɔ mazaru bɔ man di maa kɔnɔ ko yan tɔgɔ dara ansaru ko ten ko mazaru sirifula mazaru sirifula yarɔ mazaru man ka bɔ maa kɔnɔ o tuma na ala k'a n'aw dɛmɛ an bɛ min ɲini sisan an bɛna dugawu kɛ an bɛna don hadara kɔnɔ hadara tɛ dɔwɛrɛ a delil'o la kaban k'i da de ka mankan da k'i ɲɛsin ala ma ka k'i n'a fɔ ala fili ɲɛ kɔrɔ ala kira y'o de fɔ sallallahu alaihi wasallam ko ni silamɛ ko Allahu akbar ko foyi t'i ni ala cɛ ko i ɲɛ t'a la dɔrɔn tuma i yɛrɛ b'a kɛ ten k'i ka hami fɔ ala ye hami in bɛ fɔ ala de ye dɛ an b'a yira ala miniti 2 an bɛ sɔrɔ ka fatiha ta mais an b'a ɲini tagabaw fɛ a ka taa dɔɔni dɔɔni anw y'a kalan cogo min na ko n'i ka teli ko i bɛ taa dɔɔni dɔɔni n'i ka teli dɔrɔn ko taa dɔɔni dɔɔni mana ala ka bɛɛ ɲuman se ala ka bɛɛ ɲuman don ala ka san caman yira an na an ka jamana ani an kɛrɛfɛ jamanaw ala k'u bɛɛ kisi an bɛ dugawu kɛ Laginɛ ye Laginɛ an bɔra yen a diinɛ ɲɛmɔgɔw u sara bɛ ala bolo o diinɛ ɲɛmɔgɔw wulila ka jɔ de k'u seko bɛɛ kɛ su fɛ ani tile fɛ u ka faamaw fana bi ten an bɛ dugawu kɛ Laginɛ ala kana fitinɛ don Laginɛ ala ka bɛn don Laginɛ ala ka kelenya don Laginɛ ala ka Laginɛkaw bɛn an bɔra Côte d'Ivoire o kɛra aw ɲɛna an bɛ dugawu kɛ nin jamana ninnu ala kana balawu don ye fiyewu Ivoiriyɛnw ala k'u bɛn ala k'u kɛ ka kan kelen fɔ ala kana tɔɔrɔ se Côte d'Ivoire ala kana balawu don Côte d'Ivoire an bɛ dugawu kɛ k'u ka élection surunyana Ivoiriyɛnw an bɛ dugawu k'u ye ala k'a tɛmɛ hɛrɛ la ala ka Ivoiriyɛn bɛɛ kisi ala ka Ivoiriyɛn bɛɛ kisi k'a bɛɛ kɛ hɛrɛ la k'a bɛɛ ban hɛrɛ la an bɛ dugawu kɛ Burkina ye ka dugawu kɛ Niger ye an bɛ dugawu kɛ an ka lamini jamana bɛɛ ala ka bɛɛ kisi ala ka juguw dɛsɛ ala ka juguw dɛsɛ ala ka juguw dɛsɛ an bɛ an ka Burkina président fo a ti yan nka président ba international bi yan n bɛ foli dɔw da k'a se Burkina ansaru président ma u ma fɛn fɔ n ye dɛ hali sini u ma fɛn fɔ n ye mais n y'u ka geste ye u ka président ye wele da Burkina ko bɛɛ ka dɛmɛ kɛ n y'a ye ansaru taara 10 millions di o la an b'u fo u ye koɲuman kɛ faso ko mɔgɔ n'i dɛsɛra de i dɛsɛra n'o tɛ i man ka to ni faso ka wele dara i k'an ka faso dɛmɛ an b'u fo u ma fɛn fɔ n ye nka u dɔw dɔ nana ja jira n na n b'u fo k'u wale ɲuman dɔn hali bi ala k'a n'u dɛmɛ ayiwa an yɛrɛ an bɛ dugu min na n'o ye don ɲumanna ye alimami b'an fɛ an b'a fo a sara bɛ ala bolo an ka foli bɛ don ɲumanna ka bɛɛ u bɛ fɛn minnu kɛ an b'a kalama ayiwa safokaw fana safo mairie tɔgɔ la u nana wari caman di an ma u sara bɛ ala bolo ala k'u bɛɛ sara hɛrɛ ne yɛrɛ burankɛ bi yan ayiwa ani buramuso u caman bi yan buramuso caman bi yan ala ka hɛrɛ k'a n'u ye ala ka hɛrɛ k'a n'u ye ala k'an sago d'a ma ayiwa an ka don hadara kɔnɔ miniti 2 bɛɛ k'i hami jira ala la an bɛ fatiha ta من كرا على كامله من كرا على كامله ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم انصرنا وانصرنا واقض حاجاتنا وفرج همنا لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين صل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين bara nunu kuncɛra nin cogo de la n'o ye ɲina doimana ziyara ye an b'a ɲini ala fɛ duwawu minnu kɛra ala ka duwawu ninnu bɛɛ lajɛlen minɛ
duwawu mun kɛra an ka jamana ye basigi la hɛrɛ la bɛn na yarabi ala ka a bɛɛ lajɛlen minɛ joli bɔn min bɛ jamana in kɔnɔ ala k'a jɔ ka duwawu ta k'a ɲɛsin an kɛrɛfɛ duguw ma basigi hɛrɛ ala ka don a bɛɛ kɔnɔ ka foli kɛ bɛɛ lajɛlen na mɔgɔ mɔgɔ de sen jɔra nin ziyara kɛnɛ in kan ani fɛn fɛn kun bɛ k'a lajɛ tele la an b'a ɲini ala fɛ san wɛrɛ ala ka an bɛɛ lajɛlen si jɔ k'o kɔnɔ nin ziyara in ka maaw kɛ ka ziyara ko dɔn ka faamu sɔrɔ ka taa u faw n'u baw ziyara a sababu ɲuman ye a seyidi Sheikh Usman Madan Haidara ale de ye an bɛ duwawu k'a ye si ni kɛnɛya ala k'o di a ma a bɛ siran fɛn fɛn ala k'a kisi o ma an b'a ɲini ala fɛ yarabi nin jama min kafura yan san wɛrɛ ta ala k'o yira an na mawludu baara minnu bɛ na kɛ ala k'a bɛɛ lajɛlen don hɛrɛ kɔnɔ k'u kuncɛ hɛrɛ kɔnɔna na ala m'o kɛla dunanba minnu b'an ka jamana kɔnɔ a bɛɛ donna hɛrɛ kɔnɔ an b'a ɲini ala fɛ ala ka segin ni bɛɛ ye i bɔdugu la o se bɛ ala ye k'o kɛ ala k'o kɛ wasalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuhu